أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط الذين أنعمت عليهم الخير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Josi Sedou ika doni daga bana mura ama nyini subhanahu wa ta'ala fe mura mi nabi jamana de bele jelela abe ela abenena aben nega krafela bala ama nyini subhanahu wa ta'ala fe ni mura jugu akata ka bo ani alislam bele jeleka Josi Sedou biye juma e biye la horoma dunye ala batu ani ala nyini Josi de ka do obika Allah ta'ala de fe semasa ala mi na ye nyada ala mi na ilaha rada ala mi na ye nyada Muhammad wa Rasulullah o kanu sallallahu alaihi wa sallam arabuka mi na daleme Madina Josi Sedou arabuka adaleme Madina biya ba segere Ameriki ba segere France ba segere Farafi ba segere Josi Sedou ni tara dongoro ba indelela ni arabu nyininga ke mi indele fle akasanu sangazo aka waru sangazo o sangazo bemi marjane sangazo bemi arabu ba fi ko sangazo tani bulu Allah après ta jedara ale kanu ko Allah on baraka nyon furu fara on baraka nyon jafuya on baraka ngalu da nyon ka nyon java nafulu kama Allah jedara min ngalu ko so mugo mayala kabili eta do ka fo nyen nafulu indi fenye wallahi kakade basande wulibali docteur angena ya abi famu dewa abi famu wulibali do de même vie wulibali do de Josi Sedou amani ni subhanahu wa ta'ala fe alami na ye nyeda alami nye laharada alami wa angashu anga sali anga ale alanyini Josi Sedou ga tesema wurala sema wura min baja ka fa ala rabbi su walma ala bi sali ote nga ko alina akan meleko be sali kira Muhammadu ya Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam no togo fora no digirila akafta ifai ya Rasulullah ya Rasulullah ya Rasulullah un prêteur international je mange pas chez quelqu'un Josi Sedou angani jamana nanjele mbala angani jamana min do ay ko Mali Josi Sedou ka do ala ya on dedda kani jamana nga ngerdi andi jamana wara soro Josi Sedou anti ka ta yoro wara la hanna dara yoro la Allah babu sai kana wallahi o jamana bi deguna o jamana bi nyanina o jamana kele kulelu joni nyo kele kunu o java sha awma joni o sama jamana jamba baw Josi Sedou Allah gelami manga ala do abuli baye ala di wallahi amani ni subhanahu wa ta'ala fe angani jamana aka kishi angani jamana aka tanga aka do ani juguche aka jugu malu Josi Sedou ya rabbi aka jugu malu aku kumbanga aku take aku halaki ala ko kaka ala buya kama ya Rasulullah la ilaha illallah ashhadu anna muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ni doneke ba minu manga jamana kono minu go ala minu go akira Josi Sedou nunu nteka fara nyanga ka ala dela onyewa asebuye ala bu ka kuma kambe wallahi la hawla wala quwwata illa billah abise akele Josi Sedou ma dobe iba soro mata do afuma ka ti me ma yere ta yelindo Josi Sedou na yemi wo subhanahu wa ta'ala ala ba mine chapor angara mo ni sigile tulo bana on ba nyini fa akeka ala kama ala minyida ika dele jamana nyi Elhaji Mohamed Ba Jara kika kurane dayele ika koloshi sama duabu Josi Sedou ma tama be limaniya bala ubi ala do bisra ala nye ala bu kadda kuriya kelemine wallahi o ma tama be jamana ngono abadi bo angara mo ni tulo bana iti botiza ika jamana mbobulula toko kote itake togo kama itake wari kama fo Allahu ta'ala kele ala kanga jamana kishi ala kanga jamana tanga ala kanga jamana kishi ala kanga jamana tanga ala ka do ani juguche ala ko kaka ala kama akoke Muhammadu ya Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam akoka aka sebo kama sayyidina Ali sayyidina Badr Ali sayyidina Abubakar sayyidina Usman barka kama magani Madina barka kama Quraishu barka kama alquran lazim barka kama Josi Sedou ala kanga jamana ja ala kanga jamana ja jamana nyema minumbe ala ka hakili nyuma nduma akimu goita shogel ko kala maiga ala ka yele menu nye dibi ka dibi fara
Yon se du kado gundo be laɲini o laɲini be no bi se ka jamana in tanga ka jamana kisi ala ka donna do furo la ala ko ka kala kama ya rabbi depuis ala ye Mali ja ama sogeli ɲɔana premier ministre tɛgɛma gɛlɛn sɔrɔ a y'a bɛɛ kɛ tubabukan ni baarabaw ni discours baw ye ne ko a ka nin jamana jɔ baaraba in o bi tasuma bɔ anw ka daga kɔrɔ wa Jean Sedou a ka conférence de presse kɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ɲɛmaya ala de b'a di wallahi fa'alun lima yuridun min ka di ala a bi kɛ ten wallahi ne ni Choguel ma sɔ fi da kelen ayo ma kɛ ma deli k'a supporter ayi nka don min a fɔra k'a kɛra premier ministre ye wallahi n ye n gale alikuranɛ la Jean Sedou m'a ɲini don kelen da kelen k'a ye nka bi n farala a kan faso kanu wallahi faso kanu ni maa min y'o faamu i k'a faamu k'a fɔ faso kanu don ni maa min m'o faamu i k'a faamu k'a fɔ ala yɛrɛ de y'anw da nin dacogo in na ka maa dɛmɛ dɛmɛ min n'an ɲɛna n'a hɛrɛ bɛ se jamana ma banna don o don n'an dara la fana k'a fɔ haka ja nin ka nin ko in jamana jɔ tɛ an bɛ bɔ yen nɔ an bɛ bɔ a kɔ wa Asimi bɛ ten han Asimi Goyita a b'o cogo kelen la don kelen da kelen n ma yɛlɛ Kati awɔ fo ni n dɛmɛtɔ don ka taa douane na n bɛ taa mun na Kati i bɛ taa mun na Kati le pouvoir est à Kati le pouvoir est à Kati Bamako ne fait plus peur à Kati je t'informe Bamako ne fait plus peur à Kati mais Daba Tunkara fait peur à Asimi Goyita an ka jɛ Asimi Goyita naam Kati Kulu Sadio Kamara Kati Maliki Diaw Kati Modibo Kone Kati Ali Muhamedine Kati Ablaye Maiga Kati John Dorako ne ko Ismaïl Wage Kati ne ko u bi mɔni de min wa u bi kafe de min ne b'o dɔn wa ayi ne ye ɲininka e bɛ fɛ k'a fɔ k'i tɛ Asimi ka barama kulo dɔn wa ayi ne ye ɲininka ne b'a dɔn wa mais tu parles du président de la République le président est-ce que ne bɛ taa wa chef de l'État j'ai pas dit le contraire chef suprême des armées ne me kana chef suprême de la magistrature voilà e ka ko ɲɛdɔnnen don tu profites des occasions comme ça pour planter le décor Touré Kolobi la ha Touré jumɛn communicateur le procureur il n'aime pas les propos délictuels Touré ça c'est atteinte au crédit de l'État n'importe quoi o ye kalo tigɛ ne woloba tɔgɔ de man ca an bɛ taa seri d'i ma n ka kuma lamɛn bani e bɛ taa se wuli ka di i bɛ n ka kuma lamɛn yan Isa Kawo Jimu Kaldi i bɛ n ka kuma lamɛn yan ne ka musokɔrɔba ye Manca de Manca Kuyate Touré ani ne ba fakili baki n bɛnkɛ don alors mais justement nous aussi on est des Ansongo bɛɛ k'i bolo kɔrɔta a'udhu billahi minash shaitanir rajim allahumma salli ala sayidina muhammadan abduhu wa rasuluhu Jean Sedou cɛkɔrɔba kunnadi ko a ye ci donda ko a bɛ dugawu kɛ jamana den bɛɛ ye a bɛ dugawu kɛ jamana kuntigi ye a bɛ dugawu kɛ i k'a dɔn premier ministre ye maa o maa ni hakili ɲuman b'a la ka ɲɛsin jamana in ma Bahame ko a bɛ tura a ye n wele k'a fɔ n ye k'a bɛ dugawu kɛ jamana bɛɛ ye Jean Sedou jamana in ka d'a ye ale hami ye jamana de ye nafolo b'a bolo n'a fɔra k'a bɛɛ dɔ ka don jamana na k'a bɛ se ka jamana kisi a b'a bɛɛ kɛ Jean Sedou k'a bɛ dugawu kɛ jamana ye ala k'a ka dugawu minɛ ya rabbi ala k'a ka dugawu minɛ a'udhu billahi minash shaitanir rajim allahumma salli ala sayyidina muhammadan abduhu wa rasuluhu allahu la sharika lah allahu la sharika lah allahu la sharika lah la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah allahu la sharika lah amin amana ka bɔ mini France kɛ Abia Abia il est venu amena ma chérie sɔgɔma bɛɛ ne bɛ interview kɛ Ibrahim Kara ma t'u ka dugu la dɛ Kara ɲɛra Ɲɔrɔ wa ale ka silamɛya ko ka bon cogo min a bɛ taa juma seli Ɲɔrɔ ya rabbi ami ya rabbi ala k'an n'a ɲɛ da ɲɔgɔn kan bi ala k'an ɲɛ bi juma n'a m'a ye bi juma na a ma ɲɛ subhanallah ami alhamdulillahi rabbil alamin Jeka pip kaka pression la ko Daba Tunkara
naam ni nyoro nye dangoroba mine joli Elaji Yusufu Konate woloni ngaramogo dangoroba tari nongoma femi nye dinge Elaji Sokuba Konare kafara Elaji Dotan Konare ka usigile be guloka faya bla dakumina samaka temoka shini ni ala janana ye femi nye stylema ye jaraba ingene bisigi Qur'an kala ani ala kosuma ka do ke jamana ye Elaji Sokuba Konare chi dunda konga bo alislamu ye ko be welele no woloni awo iya welele do woloni bamini afle ni kati ko fe koro tabarakallah awo sini ni ala sona am yekena club dinani damado e amta inshallah jodi sedu ne bembulo bo ka do ado mi boni sebe minu ka ma lende pana noni sedu ni e musogoroba ye nwa sosola do ka cheka e doye kana ngali ka e basuru bora ku digiyoro la yoni sedu ka do ay wa mi nye jamana amarabuluta ani konondo ne region tani konondo yi yoni sedu ka do la datigu adugutigu ana dine nyemo u bele jele farala nywanga yoni sedu ka do kunungo ka premier ministre Magwen hakili na ali wele dami mbu bulo kanyeshin ijamana ma sebenekala ko ako shogal ko kala maiga kunungo kungadi anga jamana la datigu minye aywa dugutigu ye minye donikela ye makala no seisebe farai ko dakono nyi nunu bele jele farala nywanga yoli sudika don aywa minye jamana amara cheboli nyemaye no ye dokotoro shogal ko kala maiga ye kanu ka kilna vai minye chamanja fangai yoli sudu ya jira kafo min je shogal ko kala maigaye ulu na ku ta asimu goita ko unna ku ta shogal ko ulu nana jamana de kama e ka don sabula jamana bi danga mina bele jele ni yorobala wa bele jele ni wuli jokaka ako gouvernement nyema ya bi shogal ko kala maiga bulu akani kofle ulu jene donai u ka dugo ba nofe wa ba deme dugo ani bangena mi ngone mse ka to chamanje fanga bi sisi tugo mina u ba fe ka fe bele jele me fo voto bina kede walma ni bina ke ni chamanje fanga mafuri nu ma baraka ka gu abada kumate voto ko kumate sebenekala ko kodi akonni yekota ka laje minye wulika joni jetemino ye bamako kafo nyema olu jere ko ka pumadi alaji bamusa turema bamusa tureko ako tomanje fanga ye wati jamana de bele jele kanga nyina ningerana ni vorama bele jele kanga nyino ko kinyeshi jamana ma sabula angani jamana mi natwa e mali ikado jamana don zengena unyanina abine ka wati jambo fendamo do mi nyeshi ne be jamana e mani duwo ni barkate samba soro jamana indira opma minye bamako dugutugu ikadu kapma o yeni nyo bidu ke chamaje fanga wo ba de mefana no yi bwala minye abadugu minu aniki minu mbe kai marala olu kachide o toa de ko Boubacar Baba Javier Garba Traoré o fana pumana aya jira ka fo kaina lamini atogo dugu achige bugu fie ikadu kai yera dugu konna dugutigi be ani la datigi fo be bele jele jera ko kachi do alida ubi do udike ani deme minye chamanje fanga ko segere o kuma u ka wuli ka joke ka barake ulubu ko bi ubu ko sinu ko domi nu ko ku yera segeda no yi boy Ibrahim Jara kulukoro olu ka dugutigi nyema yoy kulukoro ka be fana jera ki ka kuma ka doda minye wuli ka joni jetimine transition bi femina u ka deme be olu na ku te asibu goitayi olu na ku te shogal ko kala maigai olu na ku jamana kodi jamana bi danga mina olu ba degu do olu bi bodala fendama do minye olu ka sigida so u ba do muna harama de bi korto de yalma sambi saba demokrasi no mase ka femingla ni wati ni ikado mumbo baliko gla o ma bele jele ki akrisi olu ba no fe sebele kala ko no yi boy kulukoro ka awati de ko no o ma totokola aye puma bele jele fo kata fori no yi boy kana ibaye ka fo minye coordinateur no ye duti minu nu farla nwanga ka bo sigaso ikado lukachide alhaji Seku Sidiki Ijawara damangile o fana korofo kelenga ayemi fana fo o yeni ngere sigaso na lamini ciga buguda u bele jele ka deme de be ka nyeshi ikado jamana nyemo ma min bi se ka to chamaje fanga bi sili jango tabale goshilimbe ka fo wele dakele do ay wasi ka fo binake ko mima assise national o mi binake u ka dugo anu ka tamashe bele jele nyeshi ne do chamaje fanga ma no yi boy segu moti ikado aywa ulu fana
ka taa se ngi ɲininka min ye Umaru Tugula ye Umaru Tugula i k'a dɔn ale Alhaji Baba Tarawele Segu ni Moti o dugutigiw don olu fana y'o kuma kelen de ta ni ka gouvernement sɛgɛrɛ yɔrɔ se de k'a dɔn Tɔmɔtɔ Kula koyi Sogɛli ko kala Mayiga n'a tiɲɛni ka ɲɛji bɔ ninnu ɲɛ jigisigi kuma min fɔ an'u ye kɔrɔfɔ minnu da k'a ɲɛsin cɛmancɛ fanga ma ani ɲɛmaaw ma yɔrɔ se de k'a dɔn coordinateur dugu minnu fana bɛɛ ni o bɛ Tumutu Gawo Kidal Sawudeni Menaka Buwaza Bajangara Nara ani Sa olu fana sarala ɲɔgɔn kan o kuma kelen ni k'o ta ka ayiwa Sogɛli ko kala Mayiga sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn sisan kɔni ayiwa dɔwɛrɛ tɛ Sogɛli bolo baara kɔ sabula jamana maakɔrɔbaw dɔnnikɛlaw i k'a dɔn laadatigiw bɛɛ lajɛlen k'u bɛ cɛmancɛ fanga kɔ u bɛ cɛmancɛ fanga dɛmɛ ani diinɛtigiw ko dɔ ka ni maa ma ye vote ko kuma fɔ an b'i da kɛ abattoir ye vote tɛ yen pas pour le moment bon ni vote ti kɛ dɛmɛ min bɛ di parti ma san o san aide au parti public aide publique au parti a y'an da d'a ma parti de ye jamana ci o aide o parti ko dɛmɛ on va donner ça à la presse mais anw de nana ni démocratie ye pour que ka se ka kuma radio la c'est les partis c'est pas les partis non CNID ni fɛn ninnu les mouvements démocratiques à l'époque c'était pas des partis maa minnu nana ni démocratie ye jamana in kɔnɔ maa damadɔ bɛɛ lajɛlen naamu tar'o fɛ le premier Mundaka Tall il faut le reconnaître ça non je viens aujourd'hui Mundaka Tall i ye n faamu général Amadou Toumani Touré kana ɲinɛ hali n'a sɔrɔla baara ma ɲɛ a bolo mɔgɔw bɛ ɲini ka ɲinɛ a kɔ Yawuru b'i kungo Umar Marko le mouvement estudiantin non min ye o ye mais seulement les Umar Marko là ils ont péché u sera ka démocratie nati nka a ye tiɲɛni minnu kɛ u ma se k'o dɛsɛ et c'est là le défaut l'école ko a tiɲɛna mais hali sini u ma se ka solution sɔrɔ o la kɛnɛya voilà et ça aussi c'est une vérité c'est une vérité historique voilà Cikɛ Bagamara a bɛɛ tiɲɛniw sigilen a bɛɛ tiɲɛna n'o tɛ démocratie naba ye nin maa damadɔ ye an tɔw bɛɛ lajɛlen nana an naamu fɛ ça il faut le dire ça c'est la vérité cogo o cogo maa mana pasa cogo o cogo i farila ngaranga k'i bali la a ye aide di a ma aide au parti politique a ye wari di n'o kɛra an man kan bi suma sisan kɔngɔ bi maaw la sa n bɛ kelen kɔni bɛ politique mɔgɔ politique ma nimi cogo dɔn Asimu bɛ dɔ ten fo k'i fa i bolo don i bolo don Asimila mais trop gere don quoi politique kɔnɔ maa yɛrɛ de to i comprends rien a bɛna faamu i bolo don sabatu kɔnɔ ne bɛ n tɛgɛ don o bi kɛ ni sɛbɛn ye an ko min ma aujourd'hui Masiriba n'o ye Mari Danbele ye nin y'a ka sɛbɛn ye Mari ko a ko ɲɔkɛnɛto dundayɔrɔ ka di nka kɔ b'a la mun y'a fɛ min ye an ka jamana ye Malikura kɔni ale de bɛ bere ta a ti mɔbɔ mɔna maa o maa ni jɛgɛnna sariya ma bere b'i walo sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye finitigilakaw ka daga kɔnɔ kiiribon belebeleba dayɛlɛla u ko min ma chambre criminelle tribunal militaire Bamako baara daminɛna sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye an ka jamana faamaw ye colonel Sadio Kamara ka fara ministre min bɛ kiiri kunna n'o ye Mahamadu Kasoge ye olu yɛrɛ de taara ka taa baara nu don ka yamaruya di fɛn min ye procureur ma juge président kɔngɔ bi maaw la sa n bɛ kelen kɔni bɛ politique mɔgɔ politique ma nimi cogo dɔn Asimu bɛ dɔ ten fo k'i fa i bolo don i bolo don Asimila mais trop gere don quoi politique kɔnɔ maa yɛrɛ de to i comprends rien a bɛna faamu i bolo don sabatu kɔnɔ ne bɛ n tɛgɛ don o bi kɛ ni sɛbɛn ye an ko min ma aujourd'hui Masiriba n'o ye Mari Danbele ye nin y'a ka sɛbɛn ye Mari ko a ko ɲɔkɛnɛto dundayɔrɔ ka di nka kɔ b'a la mun y'a fɛ min ye an ka jamana ye Malikura kɔni ale de bɛ bere ta a ti mɔbɔ mɔna maa o maa ni jɛgɛnna sariya ma bere b'i walo sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye finitigilakaw ka daga kɔnɔ kiiribon belebeleba dayɛlɛla u ko min ma chambre criminelle tribunal militaire Bamako baara daminɛna sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye an ka jamana faamaw ye colonel Sadio Kamara ka fara ministre min bɛ kiiri kunna n'o ye Mahamadu Kasoge ye olu yɛrɛ de taara ka taa baara nu don ka yamaruya di fɛn min ye procureur ma juge président ka fara fɛn min ye magistrat colonel Sumayila Bagayogo kan procureur de république près tribunal de cour d'appel premier substitut maître o bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan maître Moussa Cissé bâtonnier ordre des avocats ka fara général de brigade
brigade Umaru Jaraka ale yɛrɛ chef d'état-major ye nin kɔni b'a jira k'a fɔ ni sigi min kɛra nɔgɔ foyi t'a la fɛn min ye kiiri min n'a bɛna kɛ sɔrɔdasi minnu bɛ n'u ye dantɛmɛwale kɛ n'u ye sariya sɔsɔ u bɛɛ lajɛlen u kɔni bɛna t'u ta n'u bila dɔn sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min y'an ka jamana ye caserne kɔnɔ quartier kɔnɔ fɛn min ye an ka avion zango ye kuma caman fɛnɛ bɛ min bɛ sɔrɔdasiw nɔfɛ a bɛɛ lajɛlen tɛ taa civil tribunal la o tuma fɛn min ye sɔrɔdasiw ka tribunal ye ko ninnu bɛ taa fɛgɛfɛgɛ ye sabula sɔrɔdasiya fɛnɛ ye gundo ye fɛn caman bɛ kɛlɛ kɔnɔ a tɛ ka da n bɛɛ da la sugu kɔnɔ nka kelen ka jɛya fɛn min ye sɔrɔdasiw ye k'a fɔ u bɛ to yɛrɛsago kɛ ani bajanbilaya la jamana kɔnɔ fu sirilenw dan na sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min y'an ka jamana ye a bɛ don min na ko bi yɛlɛma nana sabula fɛn min ye magistrat colonel Soumaïla Bagayogo premier substitut procureur de la République a kumana a ye tuma caman fɔ gwɛlɛya minnu y'an ka jamana sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnyana Masabugu Jabali Ɲɔnɔ Jura Tɛnɛngun an ka sɔrɔdasiw to a fɔra ko caman na olu yɛrɛ ye sɛgɛsɛgɛli kɛ a bɛ fɔ k'a fɔ sɔrɔdasiw ye maa dɔw faga nin yɔrɔ in na u binna civil kɛ u y'u faga nin yɔrɔ in na n'i taara sɛgɛsɛgɛ i ti preuve foyi de sɔrɔ i b'a sɔrɔ a bɛɛ galon o kiiri de bɛ k'u fɛ sisan o kiiri de bɛ yen mais ne ko yalima sɔrɔdasiw ka kiiri sariyatigiw fana bɛ sɔrɔdasiw cɛ de la wa a kiiri bɛ kɛ cogo di c'est des magistrats ordinaires. Ah oui, d'accord. Moi, je pensais que... C'est-à-dire que vous pouvez sur la soutien. Non. Comme tu dis, tribunal militaire. Est-ce que tribunal militaire, il y a des magistrats militaires aussi qui vont juger ces militaires-là, ou bien c'est le tribunal commun là? C'est le tribunal commun. Ah, okay, mais dans le cadre militaire. Je te donne l'exemple. Le magistrat, au cour d'appel, au premier procureur général de Oui. Il n'est pas militaire. D'accord, mi femme Djatika. Avocat Mounumbu défend. Avocat ordinaire, oui. Ah oui, d'accord, ok. D'accord. Yabamu. Ah bon? C'est ko ni ya ta kala je ko ngoni noko fo itala ajelembe otma fem minye ma sabaye dossier belebele ba sabade dalembe jiju ka tabalika dossier minna la raweli bina damene dossier folo do kiri daele do uyo juge ka ba oye surasi doye minye gendarme ye ale koni dina atonyange surasi ke do otale kele yoro la adina o muso de ka o kofe fem minye muso ya tara plainte do sari atigu ye ko indeni sekasegelu kele kofe ka muso jo ka tejo aya tanye fo fɛn min ye avocat ye dɛnɛ kɔni dɛnɛ ɲɛ bɛɛ lajɛlen nana sɔrɔ nalidoli kɛ kuma yɛrɛ bi kunjɛ yɔrɔ min na a jɔna cɛ in na o tuma juge ko o tuma fɛn min ye san 20 kaso datugulen i bi bila o la o dɔrɔn tɛ fɛn min ye sɔrɔdasiya ye jala min b'i la o bi fara ka bɔ i la o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen aradiye o gɛnna kulusi jala ye kungo sa ma ye kungo sa ma dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ nin baara kura ni nin taabolo min daminɛna maa bɛ se k'a fɔ jamana den bɛɛ lajɛlen damakɛɲɛ na sɔrɔdasikɛ a b'an lakana cogoya min na o tuma sɔrɔdasikɛ yɛrɛ bi sigi n'a ye sanga ni waati k'a fɔ n'a ye dantɛmɛko kɛ bere b'a yɛrɛ tɔ na a ma fisa ni tɔw ye wa i kɛra civil ye i kɛra maa o maa ye ni sɔrɔdasi ye ko k'i la n'a ma ɲi ni tribunal in bɛ yen k'a i ka plainte don kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ aujourd'hui kɔnɔ a ka bi bɔli la. Kaka pression la kodɔn. Yarima koyi. Jodi Seydou ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura maa min ye sɛbɛnni in kɛ a tɔgɔ de ko Alimaso ko a ko jamana i k'a dɔn gɛlɛya bɛɛ gɛlɛya bara ka fara gɛlɛya ka don o don min ka jugu a bɛɛ ye o ye baloko de ye Yoni Sodi k'a dɔn fɛn min bi dun a k'i k'a dɔn gouvernement ka wuli ka jɔ ani cɛsiri bolo ka tile 2 in na i k'a dɔn a ko ɲɛ bɛna dɔn wa a bɛna faamu a bɛ fisaya jamanadenw ma kosɛbɛ Yoni Sodi a ka dɔgɔ du min b'a la k'a fɔ a bɛ dumuni 3 kɛ tile kɔnɔ i k'a dɔn bi Mali kɔnɔ o de ka dɔgɔ kosɛbɛ Yoni Sodi k'a dɔn o taamasiyɛn juguba ye balo a nɔgɔyali i k'a dɔn dufɛn nɔgɔyali Yoni Sodi k'a dɔn gouvernement fɛ ka wuli ka jɔ ba kɛ min kɔni bɛ se k'a to hakaja ayiwa an bɛ balo sɔrɔ nɔgɔya la cogo min a ko n'o tɛ o kɔlɔlɔ a n'o mankan o ka jugu fɛn bɛɛ ye n ko to tɛ kuma duman fɔ Yoni Sodi balo minnu ayiwa ni duguba kɔnɔ ma ni a wakiliw donnen don a la kosɛbɛ gouvernement ye jateminɛ kɛ ka taasibila kɛ Yoni Sodi k'a dɔn min bɛ se k'a to a bɛ nɔgɔya min bɛ se k'a to juraw fana i k'a dɔn u bɛ bere ta ka bɔ u ka sɔngɔ kunna a ko min ye du ye Yoni Sodi k'a dɔn du caman ɲɔgɔnlen bɛ bi baloko don a ko balo in dun a gɛlɛyara jɛnsɛn naani fa bɛɛ lajɛlen la feerefɛnw gɛlɛyara Yoni Sodi k'a dɔn n'i ma ɲɛ k'i b'a ta ka da i ka jamana kɔnɔ gouvernement de kan ka wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiri kɛ min bɛ se k'a to minɛn nani a bɛ nɔgɔya cogo min o de la minɛn o minɛn
jɔn se de k'a dɔn ayiwa ni minɛngalenw don minɛngalen mun ye mɔgɔ mago bɛ se fɛn min ma joona joona i k'a dɔn n'a sɔrɔla a bɛ dédouaner sɔngɔ min na u y'a tila fila ye k'o burun ka bɔ a la walasa a nani ka nɔgɔya sɛbɛnnikɛla ko a ko u k'o de ma importation jɔn se de k'a dɔn a bɔtɔ ni 300 min ye malo ye u y'o o walankata min ye tɔni 600 ye min ye sukoro ye tɔni 30 min ye ayiwa tulu ye jɔn se de ani fɛn wɛrɛw ni bɛɛ lajɛlen de sɔngɔ jiginna i k'a dɔn douane na ayi gouvernement de y'a gouvernement de y'a bi sibarikala juraw ye n'o kɛra i k'a dɔn a sɔngɔ bi jigin a ma ɲɛ dɛ non a ma ɲɛ ni gouvernement y'a bi juraw ye e ko malo ni sukaro ani tulu anw di malo dun an ka so anw bi ɲɔ de dun kerenge ani kaba bon aw dugubakɔnɔmaw de bi malo dun n'a da jiginna dugubakɔnɔmaw ye o tuma kɔngɔ ma anw fa cikɛyɔrɔw la wa mais toi tu vas du coq à l'âne mais tu veux pas du coq à l'âne mais bien sûr aw bi ɲɔ de dun aw bi ɲɔ sɛnɛ yan o tɛ importé a y'a ka ɲɔ dun mais ɲɔ de ma sɔrɔ ɲina foyi tɛ foro la ɲɔ ma sɔrɔ tiga ma sɔrɔ kaba kɛrɛfɛ an ka taa ɲɔ san ka na d'aw ma c'est ça mais non ni bi a bi solution dɔ de sigi anw burusukɔnɔmaw bi dɔ sɔrɔ ka dun cogo min anw di malo dun dɛ malo wari t'anw kun mais n k'a da jiginna de o de b'a ka f'i ye n'a da jiginna ni wari b'i bolo de b'a sa jɔnsi de dun sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ko caman ta k'a lajɛ nin min kɔni kɛra nin bɛna kɛ taamasiyɛn ɲumanba ye sabula a bɛ kɛ sababu ye i k'a dɔn dutigi caman ka lafiya a ko ayiwa min ye cakɛdaw ye minnu kan ka sɛgɛsɛgɛli kɛ olu wulilen don k'u jɔ kasi i k'a dɔn o tɛ DNCC de ye o tɛ yan Bougadari n'a ka cɛdenw Bougadari Kwale ale kɔni kelen bɛ ka wuli ka jɔ ala Bougadari il est sportif mais hali y'a ye nka ka kɛnɛ la hawla wala Bougadari ye taama daminɛ terrain kan ko contrôle kana tugu a kɔ dɛ wa o contrôle dɛ jɔnsi sedu i k'a dɔn o baara k'o de bolo da bi ka dɔ fara o kan sabula n'a fɔra a sɔngɔ ka bi fa bɛɛ lajɛlen k'a daminɛ Mali kun n'a kun sɛgɛsɛgɛli bɛ kɛ a ko ni ko ta k'u lajɛ jɔnsi sedu i b'a ye k'a fɔ waati kɛra hali min ye buru feerelaw ye olu kun ye gɛlɛya don u ka ko la nka ministre du commerce ye wuli ka jɔ ba kɛ u nɔfɛ waasa farini fana o sɔngɔ bɛ jigin cogo min buru feerelaw u ka se ka buru fana nɔgɔya min ye jamanadenw ye a ko an bɛ don min na ko bi jɔnsi sedu k'a dɔn wuli ka jɔ ani cɛsiri bolo kan jamanaden bɛɛ lajɛlen kan ka dɔɔnin kɛ min bɛ se k'a to faamuyali bɛ na min bɛ se k'a to nɔgɔya bɛ na sabula jamana bɛɛ bolo min kan i k'a dɔn gɛlɛya bolo don n'a fɔra dɔ bɛ fara dɔ kan dɔ bɛ fara dɔ kan jɔnsi sedu o fana ko man di gouvernement filɛ ka min kɛ jɔlaw fana kan ka hakili jagabɔ kɛ min bɛ se k'a to jamanadenw bɛ fɛn caman sɔrɔ nɔgɔya la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ ɲɛdankura Gabatungara ne bɛ n tɛgɛ don o bɛ kɛ sɛbɛn ye an ko min ma observatoire Basiriba n'o ye Usumani Moriba ye nin y'a ka sɛbɛn ye Usumani Moriba ko ni misi y'a pa biriba kunna i to a ye cɛ sonsorolen ye ko dɛmu a jigi tun bɛ cɛba min kan n'o ye fɛn min ye Gawokaw ka maire ye Saadu Aruna Jalo a ye wala sɛmɛ ka bɔ Kodɛmu na pour kɔni a ka parti n'o ye Kodɛmu ye a kɛra fanda banda ye Gawo kɔnɔ pour fana ma bɔ RPM de la n'i ye janfa minɛ sigi i b'a affaire de koyi c'est clair Saadu Aruna Jalo Kodem premier vice président kundo kula kɔni fanga o fanga b'a la jamana kɔrɔyanfa in fɛ Saadu Aruna Jalo do sabula cɛŋanaba do min kɔni n'a ye tabale gosi politiki fɛɛrɛw n'a dongo a b'o ɲɛdɔn a bangu pule la dɔwɛrɛ tɛ jɛkulu min n'u y'o sigi n'u k'o ma cadre pour transition réussie o tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn min ye Asimi Goyita ani Choguel k'o tɛgɛlu ma ka jamana sugu parti misɛnnin 70 dalen bɛ fara ɲɔgɔn kan ka jɛkulu dɔ sigi don o don na bɔ ka mankan ji Saadu Aruna Jalo ko a bɛɛ n'a ta Mali bɛ dabolo min kan nin tɛ nin kuma ye koyi k'an ma jo tɛ ko dɔ la a ti wɛrɛ ci kun bɔ jamana yɛrɛ bɛɛ lajɛlen fa bɛɛ minɛlen bɛ jamana bɛ ɲini ka to o waati ne b'i gulo jamana na k'i b'a yigi yaga n'Ala ma jan kɛ n'a bɛɛ lajɛlen firila pi k'a yɔrɔ taama a ko fɛn min ye pulo ye a ye hakilina in ta waati min na a ma maa ɲininka ale min y'a ka dangan fɔlɔ ye fɛn ma fɔ a ye o tuma fɛn min ye u ka baaraw ye ale kɔni balila ka sɛbɛnniw ye ka kibaruyaw ye a ma kuma o dɔrɔn dɛ don dɔ a sigilen tora ten dɛ a tɛna k'a mɛn de ko jɛkulu yɛrɛ ko pulo taara k'o ɲɛmaa ye fɛn ma fɔ tɔndenw ye fɛn ma fɔ ale ye ko bonya bɛ min mais politique tɛ yan mais les partis là mais ne ko président kelen bɛ se ka jama kungo décider tan cogo di i b'a fɔ i de ka société don en général je vais être franc avec toi
à part certains partis politiques comme l'ADEMA et l'URD, n'a eu voilà. À partir RFB, le président, il est secrétaire général, il est trésorier, il est financier, il est tout. En général, hein, ça je te parle franchement. C'est la comédie? Non. Mais non, mais go, ni président, n'a eu ADEMA ni URD là, des partis bien structurés. À toi, Béni. Bon, c'est ce qui est grave dans le pays. Mais non, c'est pas des partis. Ngo de Andoko. C'est pas Nigala Ko. Non. Sadu Aruna Ko. Ni Jami Ndamene to fleni. Ni Ndege Nyumanye. Sabula atite ka famia. Jamana pme aunde bolo sisa. Abina aunbolo. Haushuma ko dugu maje. Maamunu nana takuba lawuli. Aun mikla ko lusi ngoroma che chiko jumena ka jamana to labi. Ko nanyo ka ngara jamana juguye. Ale bi mi nyini. Ko ne ka fo bela jele ka fara femi nye tamanjela fanga nyema uka. Mi se to uka deme. Ako femi nye kolonel Asimi Goita. Ale b'a dɛmɛ sɛbɛli ko kala mayiga ale b'a dɛmɛ ale t'u dɔn ale t'a ɲini k'u dɔn nka mali de b'olu bolo bi o tuma a bɛ faraka k'u dɛmɛ a ko fɛn min ye ale bɔkun parti nata t'ale la koyi a ko a bɛna mouvement ba de sigi n'o ye jɛkuluba ye min bɛna wulikajɔ kɛ nka o n'a lamini k'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kuluba ye ka jamana dɛmɛ a bɛ se ka bɔ dingɛ kɔnɔ cogoya min na a ko puloma i ka parti filɛ a tamasiyɛnw bɛɛ filɛ ne ye minɛnw jɛ o tuma i kelen ka taa n'a ye e kelen de b'a bɛɛ décider e yɛrɛ kelen k'a bɛɛ kɛ a ma ban lafiya. An ka Tezara premier. Kaka pression la ko do. Non. An kunnafoni dilaw ni sokadi. Sabula an jabala n'o ye maison de la presse ye. A président n'o ye Elhaji Banjugu Dante. Banjugu Dante a y'a bolo bila joie la. Fɛn min ye kunnafoni dilaw ka so ye. K'a rénover. K'a kɛ kura ye n'i bi tɛmɛ sisan. A cɛ ka ɲi b'a fɔ kɔɲɔ kura. Wa maison de la presse kɔni. A yɛlɛmana. Jɔn y'a wari bɔ. An yɛrɛ. Banjugu Dante. Je te dis ça. Ah, ok. Dante, donnez-moi que c'est un oui. Amignon entre ces là. On dit de l'eau. C'est où là? Ah ouais. Ah, il fait un bacon. Avec de la maison de la presse là. Warbana. Amignon entre ces. Warbana. Ibolo. Je dis c'est nous même boulot pour un cadeau. Cadeau. Bi boni seben mi nu ka ma ko legate. Odo. Mi nye seben ke bay. Asafula la priorité. Oh, priorité du. Priorité. J'en c'est du priorité. Mami nye sebeni ke. A toi de yoko awatale nye fe na fi nye sala. Obibe. J'en se dit ka don anga jamana ni jamana ware tcheboli. Mami mbo baraka kosobe ode affaires étrangères. Odo. Affaires étrangères e ka don ministre ayeta mabuluda. Il suis jamana ninga yenzegere. J'en se dit ka don nane ko kaboy. O mini ngera Moscou. E ka don ayoda nyema tloka. Ako minye awirisu jamana olu fana ka ministre min bu ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ ɲɛnabɔ i k'a dɔn affaires étrangères o de Sergei Lavrov ministre des affaires étrangères russe o de kun ye Mali ta wele journaliste di k'a dɔn ka taa hakili jagabɔ kɛ hakili jagabɔ in senfɛ u da sera kuma caman ma Mali ani Russie cɛ min ni min bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ minnu bɛ se ka kɛ journaliste di k'a dɔn o wulikajɔ o bolo kan min fana ye dɛmɛ ye Russie jamana bi dɛmɛ min da ka Mali sɛgɛrɛ kabini bi ko tɛ i k'a dɔn da sɔrɔ o ma o tɛmɛnen kɔfɛ min ye awa jɔpu ye colonel Assimi Goïta kun ye lettre kɛrɛnkɛrɛnnen d'a ma a bolo ni Russie jamana président bolo maa si kana ye yaro o ye gundoba ye dɛ Wagner ko bi sɔrɔ a kɔnɔ est-ce que o tɛ lettre o y'i ka hakilina de ye ou bien Irisiw bɛna wariba de d'a ma ayiwa o bi ɲɛ o dɔ bɛ sɔrɔ a ye o Francis Edou sɛbɛnnikɛla kɔni ko taama in kɔni jara sabula i k'a dɔn an ka ministre des affaires étrangères jɔn la a nisɔndiyara fo k'a fɔ k'a to ten min ni min fɔra ye layidu minnu dira a ma Russie jamana fɛ a da sera a caman ma o dɛmɛ in kɔni o ye kɛnɛkan jalaki de ye Russiw ka dɛmɛ dogona t'a la kabini bila ko tɛ u bi farafin jamana caman dɛmɛ u ni Mali cɛ fana o fanga ka bon kosɛbɛ jɔpo kɔni y'a jira k'a fɔ min ye Russiw ye u nisɔndiyalen don u ye layidu di k'a fɔ Mali mɔgɔ bɛ se diɲɛ fɛn o fɛn ma fo n'o se t'u ye Saheli jamana mɔgɔ bɛ se fɛn o fɛn ma fo n'o se t'olu Russiw ye n'o tɛ badenya teriya ani sira jɛlen min b'an ni ɲɔgɔn cɛ kabini diɲɛ kununko dɔ de farala a ka bi nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ priorité kɔnɔ a ka bi bɔli la Ala kana kɛ Chinois ta ɲɔgɔnko ye jumɛn i bɛ ka Chine ta kɛ ninnu ye Ala anw ka nin jamana in kɔni ko 10 000 milliards ne yɛrɛ kɔni
ne kɔni ye Mali kun kɛra Dubai ye ne bolo sa o. La hawla wala quwwata. Ja puteretina. Foyi a bɛɛ blow ye. E blofu da. A do. Amini ka ngalo da ɲɔgɔn na. Ko yu tɛmɛnen baro bi bɔ. Ni Ala cɛ. Ka haram. Radio so kelen na ne hakili b'a la. Anw minnu kun tɛ IBK fɛ. Fu ni dogo ne ni bamanan. Ni bamanan Ala ka hinɛ na. Fu to k'u da bere bɔ a la. Wa min ɲɔgɔn balalɔ tigɛ. Ne ko kuma. Ni y'an datɔ n'an natɔ ye. IBK bɛ ka na. Ne yɛrɛ kɔni kun bolo sa valise ba minnu jiginna. M'o fɔ an bɛ wari la. Jaa bɛɛ IBK ka costume ye. Ko 10 000 milliards. Jaa foyi t'a kɔnɔ IBK ka glokiw kɔ. Hali sini an n'a samaraw. Ka t'o conférence de presse kɛ. Cité la. A do ministre Kamara. A to de sa ani kamaleni min malien yala tɔgɔ di. Ben Barka. Ninnu bɛ fɔ ka digi la. U bi girin. Buture. Ne ko kuma ko anw da kɛra a bɛ kɛ cogo di. N ko minnu ko IBK ma n ko a filɛ ka na ni 10 000 milliards. Chinois de y'a ɲama. Chinois y'a ɲama de. I bolo don. Dama ne bin tigɛ don. Ni kɔni sɛbɛn ye an ko min ma Mali Tribune. Parce que b'a n'o ye Alexis Kalamiri ye nin y'a ka sɛbɛn ye. Alexis Kalamiri ko a bɛɛ n'a ta ni bɛɛ lajɛlen tora gɛnfɛn bolo. Dɔ ta bɛ taa n'a ye. Nin dɔgɔtɔrɔso in Katikaw fɛ yen. Fɛn min ye clinique ani pharmacie ni jamana kɔni ma wuli ka jɔ kɛ. A tigi n'o ye docteur Elmedi Ag Ahmada Abi. Docteur Elmedi Ag Amahadi ni jamana ma wuli k'a boloma dɛmɛ sababu la min bɛ se ka kɛ sababu ye a yɛrɛ ka se ka jɔ a laban munɛ min donna a la jamana dɔw fɛ munɛ in kɔni a tɔ laban bɛ taa juguya. Sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i bɛ yɔrɔ in dɔn Kati a Prytanée militaire o masuruna la pharmacie dɔ tun bɛ numan fɛ yen pharmacie in kɔni a tigi kun ye tamasɛki de ye sabula fɛn min ye a ka denbaya ye u kun ye juru de ta banque la dɔgɔtɔrɔ don o tuma a ye clinique dayɛlɛ o ma bɔ a labanna ka pharmacie kɛ clinique dugumala la ni ka o dasi ka bila goudronnda kan sɛbɛnnikɛla ko san 2011-2012 waati min ni Bamanju ye karaw kɛ o don Amadu Tumani Ture bɛ fanga na sɛbɛnnikɛla ko a fɔra maa bilenni dɔw bi n'an ka sɔrɔsiw kan maliden dɔw kɔni bɛ yen u m'a ɲini k'a faamu tubabukan na n'i y'a mɛn amalgame o de daminɛna ye sɛbɛnnikɛla ko a ko maa bilenninw don jamanadenw sina ka dimi de sabula a fɔra ko sɔrɔsi caman fara o yɔrɔnin bɛɛ maaw sina ka hi de kɛ a ka pharmacie kan a n'a ka denbaya kan Ala de faral'u kan koyi. Ka pharmacie kari ka dɔgɔtɔrɔso kari k'a furaw bɔ k'u fili ka tasuma don a la olu yɛrɛ sendɛgɛ ni kolaba a n'a muso n'a den gasura ka sen ka di ta. Tamasɛ i s'est bien couru Musa Ata yɛrɛ o ɲɔgɔnna don a ka kɛnɛ sɛbɛnnikɛla ko a n'a ka denbaya fɛn min ye furumuso ye ani danbe u ye boli kɛ nin don ani denmisɛnninw ni k'u yɛrɛ ni kisi sɛbɛnnikɛla ko u ni kisilen u bolila ka t'u yɛrɛ ɲɛma dogo u ɲɛma dogolen fɛn min ye pharmacie in kɔni ye a datugulen nana to ye sabula baganw ani faliw kɔni nana k'u siyɔrɔ ye du yɛrɛ u diɲɛn'o kɔ u y'u yɛrɛ ɲini nka gɛlɛya ye min ye o de ye k'a fɔ pharmacie fura minnu b'a la ni minɛn minnu sanna ka bila clinique la a kun taara juru ta banque la ka yɔrɔ yɛrɛ papier kɛ k'a garanti banque la 2012 fo bi dɔrɔmɛ kelen se t'a ye wari sɔrɔ cogo tɛ banque juru nana yɛlɛ ka pénalitéw far'a kan banque yɛrɛ kɛlen bɛ juru ti ka se ka sara banque ye yɔrɔ bila vente aux enchères la sɛbɛnnikɛla ko denbaya kɛlen bɛ ka kulekan bɔ cogoya tɛ fa ye jamanadenw de ye nin kɛ sɛgɛsɛgɛli nana kɛ k'a dɔn k'a fɔ ja an bɛna cɛ in kan a nɔ tɛ ko la nin n'an bɛɛ lajɛlen ye kelen ye a muso ni kare musow bɛɛ lajɛlen bi jɛ a denw b'an ka ekɔliw la ale ni golo jɛlen min don dɛ maaw ye amalgamu kɛ o don maaw ma kɔrɔnfɛ kelen in faamu n'o tɛ a faamuna bi nka maa minnu ye kɔlɔlɔ sɔrɔ ale b'o de la o tuma kulekan bɔlen bɛ jamana la colonel Asimi Goïta Choguel Kokala Maïga ministre de la solidarité u hakili ka to nin jɛn na n'o ye docteur Elmedi Ag Mahamadi ye u ka hinɛ a la n'u ma hinɛ a la a laban tiɲɛ kelen min tora a bolo Maliko la o bɛna bɔsi a la wa n'Ala ma jan kɛ so mana feere o tɛ se ka juru in sara a yɛrɛ laban a bɛ taa kaso la. A ka dɛmɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ Mali Tribune kɔnɔ
akabi bolla jodi de dum bi boli sebenye seben mi nu ka ma legese yon se di ka do sebeni keba atwa de Musa jaram Musa ko akika do bingani kala kura minu mboledu nunu nata yoro jam sabla olu tanye chini mbe mutu taxi tigu dema che saba yon se di ka do troisième arrondissement pour jou ou yeteka ku latin gami yon se di ka do mutu taxi ikado abuliba ku ngambana gona ko sobe dongo do bingali dongo do mutu ndragi yon se di ka do kam marfa dayla wal maka bereke ki idashi ki ka mutu ndragi ako ay wami doni na kobi ningle demodo ina acha mangera ngani ma saba ngoni mutu taxi bingali kelaw tege daru kan gami yon se di ka do bamako eduwe mi sanga ma wuli kaba ikado o debilla kali dongo do nga troisième arrondissement police mo ikado lu ko ni dangari kula sabula ikado ni rezo juwe o ya da kulundi ka flengulundi yoni sedu mutu taxi nyedo achale bele jile doni do abolila o ikado fana kara sababu ye minye bamanji kura bingali kala kura olu fana ka sigi singa ku kan nyeshi mutu taxi ma ako minye mutu taxi ni mutu kura nyama koro kura nina yoni sedu ikado mutu taxi ikado mami na ba ka mutu ka ikado nunu zina ka bote mutu taxi mutu oroni be kam awa kamale feremle ke jon gami nge ikado aywa uye yoro do faisa uba fe kata abla worola jaja to fla beleni be yori so dikado kamale ko nga turu che usina ka marfa banaminu ni nyuanje te marfa here bo mutu ta se tigi jase ko jugu o mafla ka ko awo o here mutu fli ki koda dagi asendege awo asaka daga muto tubuloti o ya alamine oro ni be uyu kunda bagadaji kan ika don sabla ika don uka muto fere robe kamale do ko ni fana be bagadaji mimbe salike ja polisu fana ukeleme kan nozo da minye ni yoro nunu bele jile ko bike polisu bi bo akalama wikiba fo ko shiya ko yon se dikado nunu nga muto mine kunyeshi afere rola ani polisu ka bo akalama yon se dikado haka ja shima tela ka temeshinga ja unanu yere bi minda jado ofana policier ko osuna ke kanu mate kwale bi dodo obi mutu iza nga otigi be bar de kono bar fazanda ke zambu be mini ibi nyini nga olamuna je suis pas travailleur à Lomato je suis journaliste barfezeda nini ngam misuru la boyo rofi ya bar yorodo orobe yoni se dikado yu kunda ko moto mime moto so bulo be ninguna foni ngoni baraka di commissaire divisionnaire ma minya Amadou Balobo Maigay kuna foni bi dama ko kanga keketugo yoni se dikado asilembe biro ko na baraku diriger ako ikado umma saba dafali adona ka foni che saba de moto mine chela onana do minge pour sous na ka boka kuro kulate garaw Tarote fota minye Amadou Traoré Mohamed Jabate ani Ousmane Sissoko ni ma saba de moto daraki kela polisu kele ku dere pumami ninga na no ye ngi ninga troisième arrondissement na wala se dika don minye marfa min bubulu adona ka fo akaja marfa nyere fana ikado sana min bulu onana don farafin bamana marfa du o to min ngo fe moto fla o de soro lu bulu TVC fla minye awa juin chanvre indien ja bin push mugu Allah attention ni zila ka soro buloti Joan Seydou oroni bele gelena ikado koro kerula sosolisen now Amadou Traoré ikado ani Mohamed Jabate ikado aywa aningi nyininga sabana Sissoko ke nena de balba now Jabate Sissoko nyamakalaw awa jatugo to warni blo de la jamana gele yaro mayambe ay tachike yon se dikado orobe min woni tribunali ikado ay wa troisième arrondissement commissaire asna ka tout tega da pour faire tega tengami min bi kulo ka kula ulu ko ñu mina abele jile jorula ni munye sobani anya min zalo ka bo ay wa dabali ba kono dabali ba de do anya min bo dabali ba kono akabi bolla
dabaliba an b'u fo daba tungara waati n'a ka waati b'a ɲɔgɔn na bi taa san'an k'a bila an bɛ hakili lajigin kɛ an karamɔgɔ n'o ye ala ma hinɛ n'a ye Laji Wɔlɔni karamɔgɔ la n'o ye Yusufu Konate a ka ziyara n'o ye sanyɛlɛma ye a dɔ dalen bɛ k'a bila sini na sini fɛn min ye wajuli kɛnɛ o bi sigi sufɛ an bɛ si a la fɔ ka dugu jɛ fɛn min ye karamɔgɔ ye Laji Sekoba Konate ka fara fɛn min ye a badenkɛ kan n'o ye Laji Dɔtan Konare ani fɛn min ye alisimamiw ye u kɛlen bɛ ka ci bila bɛɛ lajɛlen ma Bɛlɛdugu ni Katina Lamini Mali fanda 4 bɛɛ welelen don kɛnɛ kan tabarikala awɔ amina yɔrɔ se i k'a dɔn waati ka waati ma se bi ta an b'a bila yan an bɛ dugawu kɛ i k'a dɔn an terikɛ a n'an jɛɲɔgɔnkɛ min ye banabakaw ka jelikɛ ye la wallahi Mahamadu Jabate an b'a wele so kɔnɔ ko baba la kɔni Allah kibaru banaba ka d'a ye nin ye wuli ka jɔn ni cɛsiri min kɛ banabako la yɔrɔ se i k'a dɔn banabaka n'a fɔra o banaba ko n'a wulila ko dama tɛ dɛ a fɔlɔfɔlɔ de bɛ y'a kɛnɛ kan Allah kibaru wa a bɛ hadamaden kungo kɛ ka tɛmɛ a nisɔnkadi Allah tɛ ye dumazana wala awɔ wallahi Allah kibaru ala ka hinɛ na ala ka yafa kama Général Baba Jara n'o ye Fédération Malienne de Football président kɔrɔ Général Baba Jara contrôleur général de police tout à fait Baba Jara ala fana y'a ka kalifa ala ka hinɛ ala ka hinɛ janaja ye bi ni jumasaliw banna an bɛ dugawu don k'a ye ya rabbi ɲɛnajɛ kanubaw ka dugawu don k'u ye ka dugawu don kɛ a n'a ka denbaya ye amin ala ka hinɛ ni silamɛ su bɛɛ jɔn don an b'an kɔ kɛ nakɔ kɔlɔni kɔ ye sisan an balima bɔbɔw ka jɛmukan bɛ sigi nɛgɛ ɲɛ 13 n'o danna gosira coyi n'olu wulila an bɛ jakite ni moriw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ i k'a dɔn bana o furakɛli kɛnɛ kan surafanato ma don su in na nɛgɛ ɲɛ 20 sɛgɛn bɛ kɛ nin gafe kelen in kan nɛgɛ ɲɛ 21 burapile bɛ segin ka na farikoloɲɛjɛ ka nin sɔn de d'a kan nɛgɛw kɛrɛfɛ i k'a dɔn a tɔ de ye Gibson contrôle min ye a wasuya kɔlɛ ye ale sigilen kun don cɛmancɛ la journaliste Seydou Daba Tunkara wa salam